Nyata jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila Nyata ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na ka bɛn bi araba ma Zulukada kalo tile 11 jɛnɛ 1444 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ Jakulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u ko ma ko GPM Groupe des Patriotes du Mali olu kɔni bisimilala anw yɛrɛ ka premier ministre fɛ sigin kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa nin jakulu kofɔli in kɔni kɛlen don ka waleya minnu sigi sen kan walasa min kɔni ye Mali ani Russie olu yɛrɛ cɛ tɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka se ka na o waleyaw kɔni da premier ministre kulo kan. Diɲɛ seleke naani tunba min ka bolofara ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya yɛrɛ kɔni jigifa waleyaw ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye Minaka marabolo ye ko min kɔni kɔngɔ ye ka kundalen don yen yɔrɔ yan fan kɔni kan. An b'an to yen ka taa an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Burkina marakafo ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye sigikafɔ ye olu ni jatigɛwale kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni kuma t'a la. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la Groupe des Patriotes du Mali n'o ye GPM maaw ye olu kɔni bisimilala an yɛrɛ ka premier ministre fɛ Dr Choguel Kokala Maïga sigin kɔni kun de walasa min kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'o ye GPM maaw ye u kɛlen don ka cɛsiri minnu boloda walasa min ye Mali jamana ani Russie jamana o de ka teriya tɔ bɛ se ka sinsin cogo min na ka taa o fɛɛrɛw kɔni da an yɛrɛ ka premier ministre kɔni tulo kan min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye a yɛrɛ fana ye nin maa kofɔlen ninnu ka cɛsiri a ye foli ani tanuni kɛ ka taa u ma kosɛbɛ Dadɔ Dukure ale ye ɲinini minnu kɛ nin ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. ɲɔgɔn ye yɛrɛ laɲini kun ye ka gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ lakodɔn GPM ka baarakɛtaw la n'o bɛ boli ka teriya jɛ sinsin Mali ni Russie cɛ la. GPM ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Lamine Kone ye ale ye hakililajigi kɛ sɛbɛnfura dɔ kan Mali ni Russie cɛ la baaraɲɔgɔnya sinsili okumu yɛrɛ kɔnɔna la. Tɛgɛnɔnabila kɛra sɛbɛnfura in kan Maliyɛnw fɛ minnu sigin bɛ jamana kɔnɔ ani kɔ kan o jatew bɛ taa miliyɔn 8 bonyango la. Dr Choguel Kokala Maïga ye GPM fo a ka cɛsiri la Mali jamana ni Russie ka jɛ koɲɛw la. A ye hakililajigi kɛ nin jamana fila ninnu ka baaraɲɔgɔnya kan wa k'a bɛ GPM ka baaraw jukɔrɔma dondo. Aw tɛ transition jukɔrɔma dondo aw yɛrɛ de ye transition ye. Gouvernement ɲɛma ka fɔtɔw fɛ sani a ka wele lase a ka dunanw ma k'u cɛsiri halisa Mali kunbɔ kow la. Premier ministre ye foli lase Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma u ka se kalata bonw la juin kalo tile 18 faso sigikun lakurayali koɲɛw la. K'a dɔn k'a fɔ ko GPM yɛrɛ sigira sen ka san 2016 waati Segu kɔnɔna la ka sababu kɛ basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ. O kun kɔnɔna la baara caman kɛra i n'a fɔ kalan bursu Russie jamana kɔnɔna la ani Russie so yɛrɛ jɔli Mali jamana kɔnɔ. Haut Conseil des collectivités maaw olu kɔni ye sariya kisɛ 4 ta walasa min kɔni ye fiɲɛw ye ka se ka o yɛrɛ kɔni labɛn o fiɲɛw yɛrɛ kun bɛ baara minnu na sa olu de kɔni filɛ nin ye i n'a fɔ min kɔni ye baloko sabatili ye jamana kɔnɔna na fo ka taa se min yɛrɛ ye courant yɛrɛ nɔrɔbila baaraw ma n'an ko ma ko énergie renouvelable ani min fana kɔni ye waleyaw ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka fantanya yɛrɛ kɔni ɲɔngiri cogo min na nin waleya ninnu kɔni bɛɛ na lawaleya Mali yɛrɛ commune 200 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Dadɔ Dukure ale ka ɲɛfɔliw la. N'a daminɛla mɛ kalo tile 2 tɛmɛnen cakɛda min ɲɛsin bɛ jamana mara cɛbɔli ma n'o bɛ wele ko Haut Conseil des collectivités san 2023 tɔgɔ la o kuncɛ baaraw kɛra bi. A ɲɛma yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la n'o ye Mamadu Satigi Jabate ye projet 4 yɛrɛ taara n'o lasela gouvernement fɛ ka bɔ constitution yɛrɛ sariyasun 99 kɔnɔ. U bɛ boli projet kan mun ye Mali sɛnɛfɛnw yɛrɛ labarali jɛkulu ye n'o bɛ wele ko OPAM ani dungafa yɛrɛ sabatili cakɛda min bɛnnen bɛ énergie layiriwali n'a lakurayali ma n'a ka baaraw bɛ bɛn san 2022 ma ka taa se san 2026 ma
ani programme min bɛnnen bɛ sariya hukumu yɛrɛ kɔnɔna la ka dɔ bɔ fantaya la marakafo 200 kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔ n'o sɔrɔkun bɛ taa san 2023 la ka se san 2027 ma. Projet laban bɛ boli cakɛda kan min bɛ énergie lakurayaliw koɲɛ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko Agence nationale des énergies renouvelables et des bioénergies AERB. Nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen mafilela cakɛda fɛ min ɲɛsin bɛ jamana mara cɛbɔli ma n'o bɛ wele ko au conseil des collectivités o conseil ma 54 yɛrɛ fɛ. Sɛbɛn fura fɔlɔ lasela Abdul Wahibu Adama fɛ n'ale lajɔlen bɛ cakɛda min bɛ wele ko commission des lois des affaires administratives et de la décentralisation. Ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ san caman bɔ UPAM ka sɛbɛn furaw ma lakuraya ka bɛn ni jamana yɛrɛ lahalaya ye. A yira k'a fɔ k'u ka segin ni sɛbɛn fura in kalanni kan o bɛ kɛ sababu ye ka sumaw yɛrɛ kanda ka sumaw lase sugu la ani sumaw sugu yɛrɛ basigili koɲɛw. A b'a sinsin sɛnɛ yɛrɛ layiriwali koɲɛw kan. Sɛbɛn fura filanan sankɔrɔtara Ousmane Diallo fɛ ale lajɔlen don ni cakɛda ye min bɛ wele ko commission développement rural. Ale y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ in laɲini ye ka énergie lakurayalenw sankɔrɔta ni 30 ye 100 sara la sani san 2026 cɛ ani k'a yelen lase 50 ma 100 sara la. A y'a yira k'a fɔ ko ka nin koɲɛ in sigi sen kan ka taa san 2022 la ka se san 2026 la a sɔrɔkun bɛ taa sefa wari miliyari 1 ani 596 n'a kunkanfɛn la. A y'a sinsin yɛlɛma kan EDMSA baara taabolo yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Ousmane Diallo ye fɛɛrɛ dɔ ko fɔ n'o dɔ ye ka Sukala SA sigi sen kan. O ye fɛɛrɛ dɔ ye kuran koɲɛw la. O labarali bɛ kɛ ni minɛn dɔ ye n'o bɛ wele ko bioéthanol ka barrage hydroélectrique jɔ a n'a ɲɔgɔnna caman. Sɛbɛnfura sabanan lasela Dr Mamadou Mambi Traoré fɛ. Ale lajɔlen bɛ jate ni nafasɔrɔsira cakɛda la n'o bɛ wele ko commission des finances et des affaires économiques. O bɛ boli marakafo 200 kɔnɔ. A laɲini ye ka jamanadenw yɛrɛ ka adamadenya taabolo layiriwa. A y'a yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ in sigi sen kan o jate bɛ taa sefa wari miliyɔn 150 la. Abdrahaman Ibrahim Maïga y'a yira k'a fɔ ko cakɛda fila ninnu kan ka fara ɲɔgɔn kan n'olu ye Agence des énergies renouvelables du Mali ani Agence nationale de développement des biocarburants ye walasa ka dɔ bɔ sigikun jatew yɛrɛ la. Farakɔ sous-préfet n'o ye Ali Sise ye ale yɛrɛ tun jasola n'a hakili b'a la décembre kalo tile 13 san 2019 waatiw kɔni na marifatigi dɔw kɔni fɛ a yɛrɛ ka denbaya kɔni na ni o yɛrɛ ni Segu yɛrɛ kɔni cɛ bɛ kilo 20 bɔɲɔngo bɔ an yɛrɛ ka jamana cɛmancɛ yanfan kɔni fɛ. A yɛrɛ k'a fɔ sa tarata tɛmɛnen ni maa kofɔlen kɔni labilala a bɛna segin a ka denbaya la a san 4 a ka jasoli kɔni kɔfɛ. A yɛrɛ k'a fɔ nin waleya in kɔni kɛlen min kɔni ye commandant kɔrɔbaw ani commandant ciniw olu yɛrɛ ka tɔnba n'o ye syndicat autonome des administrateurs civils maaw ye olu kɔni jigi ba kan k'a fɔ ko min kɔni ye groupement raro préfet ye ko o fana kɔni na labila. Ka sanga ni an ka jamana lakana baaraw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Ali Sise ale kɔni tun minɛlen don kabini décembre kalo tile 13 san 2019 ni ale ye Farakɔ sous-préfet ye ale kɔni bilala a bilali yɛrɛ hukumu kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ wasaden kɔrɔ dɔ n'a bɛ wele ko Abdou Aguzer Maïga ni ale minɛna Mamudu Telon fɛ san 2023 avril kalo tile 23 ale ka ja dɔw filila bɔlɔlɔw sanfɛ ja minnu na Abdou Aguzer Maïga a bɛ k'a yira k'a fɔ ale kɔni mangɛnɛ bana caman bɛ a la an bɛ waati min na bi o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a b'a ɲini cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa fɛ Colonel Assimi Goïta ani an ka ministre ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Maïga k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ale ka se ka lakisi a ka bila ka bɔ nin waleya jugu in bolo. Maa dɔ bɛ yen n'ale tɔgɔ ye Burema Jara ni ale Ali Sise yɛrɛ masurunyana maa dɔ ye ale ye dantigɛli kɛ kunnafoni sira dɔ senfɛ min bɛ wele ko Anadolu k'a yira k'a fɔ olu nimisi wasara kosɛbɛ san 4 tɛmɛlen kɔfɛ olu kɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ min ye Farakɔ sous-préfet n'o ye Monsieur Ali Sise k'a fɔ ko a bɛ balolen o nimisi wasara wa o nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin hakilina ye. Burema Jara a ma dantigɛliba kɛ ka sanga ni nin ko in ye ale ni fɛɛrɛ ni hakilina mun
kɔni latigɛla walasa Ali Sise ka se ka bila nka kɔni y'a ye k'a fɔ ko cɛsiriba kɛra min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nin ko in nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana lakana tigilamaw. A ko a bɛ san 3 bɔ olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ u ni Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min ka baara bɛlen don mara cɛbɔli koɲɛw la u n'olu kɔni ye hakilina caman ta min bɛ se ka kɛ sababu ye maa kofɔlen ani maa minnu minɛlen don olu bɛ se ka bila kɛnɛya ani hakilisigi ni basigi kɔnɔ nka min ye a bilali sababu n'a fɛɛrɛw ye dama don olu la ka ɲɛfɔli kɛ. A ko nin waati in na fɛn min kɔni ye makoba ye ani min nafa ka bon olu yɔrɔ o de ye Ali Sise bilali ye ka bɔ Mamudu Tele ninnu bolo o hakili sigira a koɲɛw la u bɛ gouvernement maaw fana fo o cɛsiri n'u hakilina ɲumanw na ka sanga ni fara kɔ sous-préfet bilali ye min ye administrateur civil ye olu ka faraɲɔgɔnkakulu u ye laɲini fana kɛ k'a fɔ min ye Dirisa Sanogo ye n'ale ye Guruma Rawusi préfet u b'a laɲini fana k'a fɔ ale fana minɛlen don nka u ka hakilina ye min ye ale fana ka se ka bila ka bɔ Mamudu Tele bolo hakilila jigila fara ko a sous-préfet ale kɔni minɛna Desanburu kalo tile 13 san 2019 kilomɛtiri 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o de bɛ Farako ni Segu marabolo ni ɲɔgɔn cɛ maa 4 kɔni nana moto la ka na ale kɔni minɛ min ye Guruma Rawusu o préfet n'o ye Dirisa Sanogo ye ale minɛna mɛkalo tile 2 san 2020 Tɔnbɔkutu Rawusu yɛrɛ dugu kɔnɔna la tuma min na wasaden kalafulu banna san 2020 ni a tun bɛ ka taa a jabala la. Ali Sise ani Dirisa Sanogo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra jadɔw senfɛ juillet kalo tile 5 san 2021 Mamudu Tele ka jɛkulu tɔnba min bɛ wele ko JINIM ni olu de ye ja in fili bɔlɔlɔw sanfɛ u tun bɛ ka laɲini kɛ walasa u bɛ se ka bila cogoya min na laɲini minnu bɛ yen n'olu kun kan ka lasabati an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Mamudu Tele ninnu kabini san 2012 an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye lakanabali gɛlɛya ye Mamudu Tele ninnu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni minnu latigɛ o de ye ka se ka jamana kɔnɔ ɲɛmaa minnu bɛ n'u sera k'olu sɔrɔ ka minɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale ni jamana kɔnɔden gansan minnu bɛ fo ka se jamana kɔnɔden wɛrɛw ma minnu bɛ bɔra jamana wɛrɛ la ka na an ka jamana kɔnɔ n'u sera k'olu sɔrɔ ka minɛ u bɛ laɲini kɛ gouvernement maaw fɛ u ka se ka wari de sara walasa olu ka se ka nin maa kofɔlen ninnu bila o gɛlɛya ninnu de kɛlen bɛ ka an ka jamana sɛgɛn nin waati laban ninnu na nka jamana ɲɛmaaw ka cɛsiriw senfɛ u bɛ fɛɛrɛ ni hakilina bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa maa ninnu ka se ka lakisi. Kɔngɔ ko o kɔni kuntannen don mina ka marabolo kɔni kan ne kɔni ye kunnafoni min yɛrɛ bɔra diɲɛ selekɛnani tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don adamadenya yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw kɔni ma o kɔni nin gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni balo ko ma ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya waati min bɛ yen ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ka sɛnɛfɛnw sumanw kɔni banna nka min fana ye danfɛn kuraw ye olu yɛrɛ ma se fɔlɔ o waatinin kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ juin kalo ka taa bila août kalo la san 2023 a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ye kɛlɛ ye n'o ye maa dɔw bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa se Menaka yɛrɛ mara fanfɛla la n'o ye camp de réfugiés ye ko min fana ye baloko dɛsɛ ye ko o kɔni sɛbɛkɔrɔ bɛ nin kan kofɔli ninnu kɔni kɔnɔna na nin waati in na. An ka jamana kɔnɔna ko kibaruyaw ka sanga ni dungafa sabatili koɲaw ye ale ni san 2023 ka daminɛ juin kalo la ka taa août kalo la o ye waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sabu kɛ a b'a sɔrɔ min ye sumankɔrɔw ye olu bɛ ɲini ka ban kura minnu bɛ n'olu sɛnɛla olu fana ma se n'i y'o hakilina ninnu ta k'u lajɛ jɛkulu min ka baara bɛlen don dungafa sabatili ma olu sɔmina kosɛbɛ u ye kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni o ko ye u ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona an bɛ taa cogoya min na n'an tora a sira kan maa 2,507 olu bɛna bali ka yɛlɛma ka taa dungafabaliya gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna la n'i ye o hakilina ninnu ta k'u lajɛ o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana ma waati nataw la ni wulikajɔba ma kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nin ko ninnu kunbɛn. Menaka cercle bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ maaw kan dumuniko la nin yɔrɔ kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni o ye denmisɛnninnakaw ye fo ka se an balaka minnu bɛ yen ni olu bɛ sin di denmisɛnnin fitininw ma. Denmisɛnninnaka 37,670 ka se an balakaw ma minnu lajɔlen don
fo ka se an balaka minnu be sin di denmisɛnninw ma ka se denmisɛnnin fitininw ma n'i ye nin hakilina ninnu ta k'u lajɛ denmisɛnnin ba 22 515 minnu ma tɛmɛ san 5 kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna gɛlɛya jugu yɛrɛ sɔrɔ ni wulikajɔ ma kɛ marabolo kofɔlen na ka sanga ni dumuniko ye ka sabu kɛ hali dala dumuni ɲuman u tɛna sɔrɔ ni wulikajɔ ma kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ joona joona ka se ka nin ko ninnu labɛn san 2023 n'i y'a koɲɛw ta k'u lajɛ gɛlɛya minnu bɛ ta ka ɲɛsin baloko koɲɛw ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ joona joona a bɛna kɛ sababu ye ka dadigi kɛ maaw la a yirala k'a fɔ dolari wari miliyɔn 7 ani murumuru 7 o de kɔni kan ka don balo la walasa min ye nin ko in a ka se ka kunbɛn nka min sɔrɔla fɔlɔ dolari wari la o ye 1,600 ye san 2023 mɛ kalo la jɛkulu min ka baara bɛnnen don dungafa koɲɛw sabatili ma olu ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni nin ko ye u ko kɔngɔ yɛrɛ fana kɔfɛ ni ye nin hakilina ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ maa 76 234 gɛlɛya bɛ olu kan maa 1,000,000 1,087 337 olu fana ye maa ye minnu fana bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ ni ye nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ u ko waati sera sa hali bi dɔ ka fara cɛsiriw kan mɛnaka marabolo kɔnɔna la maa minnu bɛ yen san 2023 ni gɛlɛya bɛ u kan dumuniko la ko olu ka ca kosɛbɛ ka sabu kɛ ni ye nin ko in ta k'a lajɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na maa caman bɛ yen minnu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la ka sanga ni dungafa baliya gɛlɛya ye walima a dɔw yɛrɛ bɛ lakanabaliya de ɲɔɲɛlen don u bɔyɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye u bɛ boli ka taa u sigi mɛnaka nin hakilina ninnu y'u ta k'u lajɛ ko fo dɔ ka fara cɛsiriw kan jamana ɲɛmaaw fɛ joona joona ka se ka nin maa ninnu tulomagɛ OMS maaw y'a ye k'a fɔ kɛmɛ sara la 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la olu bɛ jate fɔ cogoya minnu na ka saga ni gɛlɛya ni dungafabaliya ye o koɲaw ko o de kɔni ɲɛsilen don mɛnaka marabolo ma o de kɛra sababu ye u ko kabini san 2019 marisi kalo ka na se nin waati in ma olu ye gɛlɛya minnu ye sumanko la ni wulikajɔ ma kɛ ɲinanta in bɛna gɛlɛya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ seligina ni jɛkulu tɔnba Nations Unies olu ka bolofara min bɛ yen nin ko in yɛrɛ kama olu ye sigi kɛ avril kalo tile 28 tɛmɛlen mɛnaka ninnu marabolo ɲɛmaaw kun bɛ yen u ye da don hakilinaw na gɛlɛya minnu bɛ yen fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka ta ka se ka ko ninnu kunbɛn u ye olu bɛɛ lajɛlen warawala ni ye nin hakilina ninnu fana ta k'a lajɛ lakanabaliya maa minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la sanga ani waati ale ni furukufuruku ni dungafabaliya minnu ɲɔɲɛlen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na o bɛɛ de kɛlen don gɛlɛya ye u y'a ye k'a fɔ Nations Unies ka secrétaire général a ko waati sera sa maa ninnu ka se ka dɛmɛ ka sabu kɛ u ka jɛkuluba o bɛ New York u ka bolofara bɛ jamana 30 kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ wa Genève fana u ka jɛkulu dɔ bɛ yen ni ye nin koɲa ninnu ta k'u lajɛ ko waati sera sa u ka dɔ fara cɛsiriw kan walasa nɔgɔya ka se ka sabati dungafa koɲaw la jamana ninnu kɔnɔ. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔna la u ka ministre ɲɛma Apollinaire Kelema de Tambela ale ka kuma dɔw la wasadenw olu ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko u kɔnti kuma ɲɔgɔnya foyi kɛ ni bɛnbaliwale kɛbaa jɛkulumaw ye minnu kɛn bɛ ka u ka jamana yɛrɛ minɛ kabini san 2015 tɛmɛnen ninnu na a tilala ka laɲini dɔw kɛ minnu bɛ tali kɛ sivilaka dɔw tali la k'olu fara finitigilakaw kan o kumasen ninnu na a ka fɔw la a y'a yira k'a fɔ olu tɛna kuma ɲɔgɔnya foyi kɛ ni nin ma kofilen ninnu ye maa minnu bɛ yen nɔ ni hinɛ kisɛ kelen a tɛ u dusukun na wa ko fɛn min ye Burkina Faso jamana a kelenya ale ni a yɛrɛma hɔrɔnya o kumaw tɛna tɛmɛ olu ni maa kofilen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ko olu bɛ u ka jamana ani jamana kɔnɔdenw lakana a mana kɛ cogo o cogo a ko fɛn kelen min bɛ se ka kɛ olu ni bɛnbaliwale kɛbaa jɛkulumaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye kɛlɛ ye min bɛ ka kɛ nin wagati in na finitigilakaw ni bɛnbaliwale kɛbaamaw ni ɲɔgɔn cɛ a tilala k'a yira k'a fɔ jamana gouvernement u ka laɲini dɔ ye yaasa sivilaka dɔw bɛ se ka taa k'olu fara finitigilakaw kan minnu bɛ taa jɔ fo maa 20,000 bɔɲɔngo la ka taa se fo o sanfɛ olu cɛla a yirala k'a fɔ ko o maa 50,000 bɔɲɔngo olu dɔw yɛrɛ kɔni talen don jamana kɔnɔna la wa kalansenw bɛ kɛ u kun kalo 1 ka taa se kalo 2 bɔɲɔngo ma bɛnbaliwale kɛbaamaw olu kɛlɛ cogoyaw la ministre ɲɛma a tilala ka foli kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw olu ka baaraw ma u bɛ mina sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ale ni u sera ka fɛɛrɛ minnu kɛ yaasa ka se ka maramafɛn dɔw ɲini ka di finitigilakaw ma bɛnbaliwale kɛbaamaw kɛlɛli sababuya la.
Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ale y'a yira tarata don k'a fɔ a ka kumakan dɔw fɛ ko a bɛna kalafili dɔw boloda mun bɛ tali kɛ u ka jamana sariya sunba kura o kalafiliw la yaasa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka manda sabanan sɔrɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka sabu kɛ u ka jamana sariya sunba o yɛrɛ kɔni tɛ a laɲini maa ka manda saba kɛ hali n'a sɔrɔ ni jamana kofɔlen bɛ Bamaci wale kɛbajɛkulumaw olu ka waleya juguw kɔnɔna la a bɛ wagati jan bɔ wagati kofɔlen min bilalen don o kalafiliw ma u bɛ tali kɛ juillet kalo tile 30 nata ninnu na Touadéra n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ kɛra jamana ɲɛma ye san 2016 o kɔfɛ a tilala ka kɛ a ye san 2020 tɛmɛnen ninnu na nka o bɛɛ n'a ta jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla a kɛra jamana ɲɛma ye o siɲɛ filanan na ko maa caman bɛ yen olu ma se ka bɔ ka taa kalafiliw kɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye u ka jamana kɔnɔ wa fanga sinamatɔ ma olu yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ de kɔni bɛ ka Bamaci wale kɛbajɛkulumaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ yaasa a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛma ye san 2025 o nata ninnu na u ka jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ k'a tɛ fɛ ka bɔ fanga la. Congo RDC jamana kɔnɔna la finitigilakaw olu ka kumalasela Général Sylvain Ekenge ale yɛrɛ kɔni a yira a ka kumasen dɔw la k'a fɔ ko fɛn min ye mouvement de l'armée rwandaise ye fo ka taa fara Bamaci wale kɛbajɛkulu M23 maaw kan olu kɔni bɛ labɛn dɔw la yaasa u bɛ se ka taa RDC ale jamana dɔ yɛrɛ kɔni ta ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma ni o ye Goma ye Goma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Congo RDC ale yɛrɛ jamana kɔnɔna la wa yɔrɔ min don i b'a ye k'a fɔ ale ni Rwanda olu bɛ dancɛ bɔ kɛ wa a jamana kɔnɔdenw bɛ taa jɔ fo maa 1,000,000 bɔɲɔngo la wa dɔw farala o ma kofɔlen ninnu kan ni fo maa 1,000,000 tuguni ka sabu kɛ minnu kɔni bolila ka bɔ o sigiɲɔgɔnw la Bamaci wale kɛbama M23 maaw olu ka bingani walew olu sababuya la alamisa tɛmɛnen Conseil des ministres senfɛ ministre min ka baara bɛnnen don lakanako ma u ka jamana kɔnɔna la Jean-Pierre Bemba ale yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ Rwanda finitigilakaw ka fara M23 kan olu bɛ ka fɛɛrɛ dɔw kɛ yaasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka bingani wale ta k'o ɲɛsin Goma ma cogo min na o de ye hukumu kɔnɔ u y'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni o waleya ninnu ye. Soudan du Sud jamana kunnafoniw na Conseil de sécurité de l'ONU olu ye a yira k'a fɔ ko embargo min bɛ maramafɛnw kan o jamana kofɔlen na ko a kuntagala janyana ka taa kɛ san 1 bɔɲɔngo ye ka sabu kɛ gɛlɛya min bɛ ni jamana in yɛrɛ kɔnɔna la kabini san 2018 tɛmɛnen n'a bɛ ka kɛ sababu ye maa caman olu bɛ ka fatu laɲini minnu kɛra jamanaw caman fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ États-Unis jamana la dɔw sɔnna nka jamana minnu bɛ n'olu ma sɔn olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔlen don ka sabu kɛ jamana in lahariya bɛ cogo min na a bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaba ye politiko nasira fɛ lakanako jamana nafasɔrɔ siraw ale ni a ɲɔgɔnna caman o de kama u ka ɲɔgɔnyew kɔfɛ u yɛrɛ kɔni ye embargo ninnu kuntagala janya maramafɛnw kan ka taa se fo mɛkalo tile 31 san 2024 nata ninnu ma. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalaliw kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka se ka laseli k'aw ye a ma filɛbaga mandiw fo sanga ni waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa selengɛkaw ma ka fɔ selengɛka bɛɛ lajɛlen ye ko ni su aw kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma.